Crevette mugu ɲumanba feereta bɛ ne nimana dɔ bolo. Nɛgɛjuru sira 6 8 3 2 8 1 9 3 n b'a fili ja sanfɛ. Bamako, Mali. O tɛmɛnen kɔfɛ, bi ta an bɛna crevette de jeni. Aw bisimila. An ka crevette kolen jɛlen filɛ nin ye pasi marinade verte in de talen filɛ nin ne fɛ. An delila ka o video kɛ ka ban, nka bi ta in na ne ye karɔti den kelen siya fɛ ani lemurukumuni fara, o b'a tɔ sankɔrɔta kosɛbɛ. Ale y'an ka crevette kɛfɛn dɔ ye. O kɔfɛ, n'a sɔrɔla ko foronto ko ka di, an bɛ foronto dɔɔni k'a la. An bɛ foronto ani marinade in k'an ka crevette kolen jɛlen na pasi. O kɔfɛ, an bɛ kɔgɔ k'a la ani poivre mugu dɔɔni ani tulu dɔɔni fana. N'a sɔrɔla ko beurre b'i bolo, i bɛ se ka beurre k'a la, sabula beurre ma fana o ka di kosɛbɛ. K'a to an bɛ k'an ka crevette ɲaami ɲɔgɔn na, an bɛ nin koɲa to denmisɛnnin dɔ bolo. An bɛ marinade ni foronto in dɔɔni ta ani mayonnaise. I bɛ mayonnaise ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ kɔgɔ k'a la tuguni ani poivre mugu dɔɔni k'a don ɲɔgɔn na, ka tila tuguni ka tulu dɔɔni k'a la. N'a kɛra k'a donna ɲɔgɔn na kosɛbɛ, an bɛ ji dɔɔni k'a la. An bɛ se ka nin koɲa to an ka denmisɛnnin san 8 bolo, sabula olu ni npogotigiya tɔ man jan bilen dɛ. O kɔfɛ, an bɛ ninnu don ɲɔgɔn na kosɛbɛ, ka tila tuguni ka lemurukumuni dɔɔni dɔrɔn k'a la. Ani lemurukumuni ɲaaminen ɲɔgɔn na, an bɛ sɔrɔ ka n'a don kala la. I b'a don kala la k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'a y'i ja, i bɛ se ka fɛn wɛrɛw turu kala la a fɛ dɛ, a bɛɛ n'a ja de don, nka ne ma foyi den kelen fara kan. Crevette ka timi dɛ, wa maa minnu tɛ najini fɛ, ale de b'an ka da timi an bolo kosɛbɛ. N y'a fɔ cogoya min na, a feereta bɛ nimana dɔ bolo. A ka nimero bɛ ja sanfɛ. Kuma daminɛ na, n y'a ka nimero fɔ an ka kan na, wa n bɛna fili ja sanfɛ. Crevette jenini t'o bɛɛ bɔ, miniti damadɔ dɔrɔn, i b'a ye a bɛ sin ka mɔ ten nɔ, sabula ale jɛgɛlama de don. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, a selen de tɛ nin ye. Aw bisimila.